An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de ka bɛ bi kunnafoni lasɔtuma bi bɛ tali kɛ alamisa min na bɛnnen bɛ natarasan kalo 10 ye octobre kalo ye bi o tile 14 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye mawuludu kalo ye kisi ni nɛɛma bɛ an kuntigi k'ale bangena kalo min kɔnɔna na an balada k'a fɔ bi o tile 7 ye jate la san kalo 3nan don hejira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ bi lakanabaliya waralen b'an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ tɛnɛngukaw fɛ yen wulikajɔ kɛbaw tarata kana se kunungo araba ma yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko tɛnɛ daga o bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ye ma kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ bi ɲɔnɔ marabolo min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ bɛ ka kɛ ka ɲɛsin ye ma o ko bɛ cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la politiko bunna kun kan parti politique dɔw farala ɲɔgɔn kan an ka jamana kɔnɔ na kalata yalima a na kɛ wa a tɛ kɛ wa o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma a bɛ ka to ɲinaw fɛ bi k'a sɔrɔ k'a bɛ sangajan bɔ mura kɔni ale sɔn de ta ma k'an kɔni tɛ sɔn kuma caman kan an y'a fɔ cogo min na kɛra cogo cogo an man jija sango layidu o bɛ se ka dafa cogo min na kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye bi an ka jamana kɔnɔ na kumaw cayalen bɛ yalima kalata na kɛ wa kalata tɛ kɛ wa o kɔni kɛlen bɛ ka dɔn k'a fɔ kuma caman ye sigafɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o labɛnnen bɛ n'o sigafɔ yɛrɛ don donna ka ban n'a fɔra k'a fɔ baaraw bɛna sigi sen kan maa caman ka fɔ la k'o sigafɔ in tɛ dɔ ye fanga fɛ k'u bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ sango wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o tɛ dɔ ye dɛ ka se ka dɔ fara u ka waati kundala kan k'o ye wulikajɔ kunba de ye caman ka fɔ la ko a asigi ko kuma tɛ foyi n'o tɛ nka dɔw ka fɔ la ko ni bɛnɲɔgɔnya minnu bɔra o kɛnɛ kan ni baara kɛra n'o ye ko jamana ka basigi k'a bɛ kɛ so ye k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ na an bɛ dugawu de kɛ min da ka di an ka jamana na yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye an ka minisiri bɛ jamana kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ye ɲɛnɛ walima Ablaye Diop don ale ye kunnafoni cari minnu kɛ kɔsa in na ka taamaw sen fɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kalata min n'i y'a sɔrɔ ni waati min fɔra k'a fɔ ko waati ko kalata kan ka kɛ ka bɛn n'o ye ko tiɲɛ Ala ka kɛ ko kɔni ni kɛlen ye ko i ka dɔn ka sanga ni jamana bɛ cogo min na ko dɔ kan ka fara o waati kan ko diɲɛma k'a lajɛ ale y'o kuma min fɔ parti politique dɔw farala ɲɔgɔn kan k'a yɛrɛ k'a fɔ ko o kuma in u bɛ jaabi ta ka ɲɛsin o ma k'u kun tɛ se ka da la k'a fɔ o kuma min bɛ yen n'o bɛ ka fɔ bi ko ni ye fɛn min bɛ baladen da k'a bɔra balaba da ko i k'a dɔn ko nin kuma in bɛɛ lajɛlen de ye bɛnɲɔgɔnya ye olu yɛrɛ ka jateminɛ na minisiri ɲɛma k'o taara ka taama na o natɔ la k'o y'a fɔ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ k'a sɔrɔ a ni maa ma bɛn a kan o kɔfɛ ko sigafɔ kuma fɔlen bɛ o kuma sigafɔ o kan ka jaabi min di sɔn n'o jaabi cɛ k'u yɛrɛ bɛ k'o di ka ban k'o b'a jira k'a fɔ ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ fanga ka wulikajɔ kun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ka se ka dɔ fara ni k'a suma ka k'u kunna i n'a fɔ o deli ka kɛ cogo min na ka kɔrɔ ko nin y'o hakilila de talen ye an b'a ladan k'a fɔ u y'o hakilila min n'i y'a sɔrɔ parti politique ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɛ na u da sera o kumaw ma ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ joona joona waati min fɔlen don n'o ye sankura nata in ka t'o février kalo la ko wulikajɔ ka se ka kɛ kalata min kuma fɔlen bɛ furancɛla fanga fɛ ko ka se k'o baaraw sigi sen kan ka bɛn ni o ye cogo bɛɛ lajɛlen ka tigi kura ka sɔrɔ jamana na sango bi diɲɛ sɛgɛnni kɔnɔ na jɛkulu minnu bɛ yen ni Mali sen b'o la Mali ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ na basigi ni lafiya n'a kuma bɛ fɔ k'i ka dɔn k'a na kɛ k'a tɔ o jamana kuntigi kura o bɛ jamana kunna ko waati min fɔra kɔni u bɛ fɛn min fɔ furancɛla fanga ma ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ kɛ ka waati kɔni ka se k'a lafasa dɔw ka fɔ la e ka dɔn ko yali o bɛ se ka kɛ cogo di u ye jaabi minnu di u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kuma min bɛ ka dɔn k'a fɔ bi faamaw dala n'o ye jamana marabaaw ye bi ko lakanabaliya bɛ yen lakanabaliya bɛ yen a dun tigɛ kɛ ka maa wɛrɛ to yen olu maa kelenw de bɛ yen lakanabaliya bɛ ka wara ka taa fɛ k'olu to yen o tuma waati jumɛn de la dɔ bɛ fara kan waati jumɛn de la lakana bɛna jamana kɔnɔ na ko n'i ye jateminɛ dɔ yɛrɛ tɛ dɛ olu yɛrɛ ka faamuyali la n'an tora k'a fɔ lakanabaliya bɛ yen k'i k'a dɔn jamana kɔnɔ na k'o bɛ kɛ so i ka dɔ fara waati kunda kan ka taa n'a sɔrɔ don jumɛn lakanabaliya bɛna ban n'o don dɔnnen bɛ yalima jɛni bɛ se k'i jɔ ni o ye k'a fɔ tiɲɛ na la ka kan lakanabaliya kɔni bɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ nin don don o don dɔ bɛ ka fara kan maaw bɛ ka dɛsɛ ka sigi u ka yɔrɔw la ka tila k'o ko to sen na n'a fɔra k'a fɔ kalata ka kɛ kalata min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ diɲɛma bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ président min bɛ yen ni jamanadenw jɛra k'u ka danaya da o kan ko n'o nana k'o bɛ kɛ so ye gɛlɛya in kɔni olu fɛ e ka dɔn o y'a ban sababu de ye
bɛɛ bɛ k'i ta fɔ dɔw ka fɔ la ko kɛcogo t'a la k'a sɔrɔ ka jamana bɛ lakanabaliya kɔnɔna na an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan jamana in basigi ni jamana in lafiya bɛna sira min fɛ ni Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ Ala ka n ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balana k'a fɔ bi min ye k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya ye hali bi an ka jamana kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Moti marabolo kɔnɔna na bi n'i y'a sɔrɔ yɔrɔ n'a dogolen tɛ maa la Tɛnɛngu marabolo don o Tɛnɛngu marabolo Tɛnɛngu yɛrɛ kɛrɛfɛ kilo 10 dama yɔrɔ min bɛ wele ko Tɛndɛ daga jadiwɛlɛ tigilamaw kɔni kun kelen bɛ k'u daga ye kabini sangaja kabini u ye wɛlɛ ninnu daminɛ u ɲɛsin o yɔrɔ ninnu ma nka u n'a ta bɛlɛgɛlen kɔnɔna na an bɛ don min ko bi Tɛndɛ daga k'u kɔni ye fɛɛrɛ balili tigɛ u b'a fɛ k'o fana tigɛ ka bɔ yɔrɔ tɔw la i n'a fɔ yɔrɔ tɔ ninnu kɛra cogo min na u fɛ o wulikajɔ min bɛ sen na u y'a daminɛ tarata don ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma ka na se kunungo araba ma a kɔni kɛla gɛlɛya ye nka tiɲɛna Ala ka kan wulikajɔ ninnu kɔni sen fɛ donsolaka minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u tɛ dɔ yɛrɛ ye dɛ mɔnikɛlaw dɛsɛlen kɔfɛ n'u ye marifa de ta k'a fɔ ko maa tɛna bɛn u ka yɔrɔw la kɛcogo la n'an b'a la k'a fɔ n'olu bɛ ka wele an fɛ bi ko donsow olu kɔni u kɛra ɲɔgɔn na nka ko kɔni fɛn bɛ se ka fɔ e k'a dɔn k'u b'u dala hali bi yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma an bɛ taa yen nɔ nin waati in na min y'u ka cɛ dɔ ye n'o ye Badara ye ale b'an bolo nɛgɛ kan e jɔnni. Tɔgɔ ye Badara Kwanda ka bɔ Tɛndɛ daga. An bɛ Tɛnɛngu mara Tɛnɛngu ye sarikile Jinjori arrondissement an bɛ Tɛnɛngu ni Jinjori cɛ. An balimakɛ Badara Kɔnta an ye kunnafoni sɔrɔ ko kabini tarata don ko wulikajɔ kɛbaaw kundara aw kan ko fo ka taa bila kunungo araba la a ko kɛra cogo di. Cogoya min bɛ yan kɔni anw yɛrɛ kɔnɔna fililen de don komi tarata don an ka mɔgɔ ninnu taara Jinjori komi tarata ye an ka Jinjori sugu ye o taalen Jinjori jalisiw bɛnna o ka sira kan o ye mugu ci o la o ye mɔgɔ ninnu bɛɛ hakili wuli mɔgɔ ninnu bɛ tun ji kɔnɔ. O de y'u kisi a y'a sɔrɔ ji in ka bon den fana ka ca yɔrɔ in na Ala y'a kɛ o bɛɛ jiginna ji la o ye jalisiw ye kunun kɔni ta o taara n'a ye o dugu jɛra tuguni ka bɛn araba ma an ka denmisɛnw bɔra k'o bɛ taa foro la dɔrɔn o bɛnn'o ye sira kan o ye mugu ci o la ka maa kelen jɔgi o y'o fili ji la k'a ta o 8 heures in na fo kana se midi ma kunungo araba kabini sɔgɔma fo an bɛ ɲɔgɔn na u bɛ ka mugu tiɲɛna midi tɛmɛnen o y'o tila k'a kɛ gurupu 2 ye gurupu kelen taara u sigi ani kɔrɔnkɛ kelen taara u sigi ani tilebe cɛ kunun n'o sera o ma u b'o labɛlɛ u b'a fɔ kana se an ka dugu in yɔrɔ la an kɔni ye wele kɛ fan bɛɛ fɛ ani Tɛnɛngu yɛrɛ ye kilo 10 de ye an bɛ ka mugu ci o ba Jinjori fana o fana b'an ka mugu ci k'i k'a mɛn Jinjori ni Tɛnɛngu kilo 20 anw dun bɛ Jinjori ni Tɛnɛngu de cɛ a si ma jan ɲɔgɔn na ko in de ye anw yɛrɛ kɔnɔna fili a k'a fɔ faamu o k'a lajɛ n'o tɛ ko in bɛ cogo min na a gɛlɛyara an bolo an ye wele kɛ olu yɛrɛ k'o bɛ mugu ci k'a mɛn an bɛ militaire minnu dɔn an y'o bɛɛ fili k'a ɲɛfɔ o ɲɛna ani dugutigiw an y'a fɔ bi o b'a fɔ o bɛna an m'o ye sisan kɔni u y'a kɛ cogo min na an tɛ se ka taa yɔrɔ si minnu dɔ fana an b'o dɔn a bɛɛ y'an sigi ɲɔgɔn de ani sira min bɛ sigida la an b'o so dɔn o bɛ yɔrɔ min na an b'o bɛɛ dɔn a ko in bɛ ka an kɔni kɔnɔna fili sabu an b'a fɔ faamaw ye an jigi y'u de ye n'an y'a fɔ o fana ye o tɛna Mali ko kɔni a bɛ k'an kamana gan. Nin bɛ ka kɛ aw bɛ Jinjori ani Tɛnɛngu cɛ sɔrɔdasiw dagalen b'o 2 bɛɛ la wa. Sɔrɔdasiw b'a 2 bɛɛ la Jinjori ye arrondissement de ye sɔrɔdasiw caman bɛ yen Tɛnɛngu de y'an ka sarikile o fana sɔrɔ caman bɛ yen u bɛ Jinjori u bɛ Tɛnɛngu n'an y'o wele u b'a fɔ u bɛ na kan o tɛna dɛ nin y'a san 2 de ye sisan an ma sɔrɔ kelen ye yan nɔ. Dɔw ko aw ka marifa ta k'o de kɛlen bɛ ka kɛlɛ in juguya aw bɛ mun f'o la. N'an tora ninnu bolo dɔrɔn u bɛna an bɛ ban o de kama an fana ye marifa ta k'an yɛrɛ ɲini n'o tɛ an ma bɔ an ka yɔrɔ la ka buuse hali kilo 1 an ma taa yɔrɔ si ani minnu bɛ sigi la u bɛ b'a dɔn k'a fɔ don kelen de Tɛndɛ dagakaw bɔra ka taa mugu ci maana yɔrɔ la a ma kɛ olu de bɛ na ka na an sɔrɔ an ka so fɛn o fɛn y'a fɔ k'a fɔ marifa ta in de ye kɛlɛ in juguya a tigi ye jalisiw de ye walima o dɛmɛbagaw de don n'o tɛ u ye min fɔ o tiɲɛ tɛ dɛ sɔrɔdasiw an jigi bɛ sɔrɔdasi minnu kan n'a y'o wele o tɛna anw dun jigi ye sɔrɔdasi ninnu de ye kunun ta nin bi taa ka jan ɲɔgɔn ma kunun fɛn o fɛn n'a ye i sɔrɔ i bɛ taa fanga na ni min ta ye tiɲɛ ye u b'a fɔ ni min ta ye nkalon ye u b'a fɔ jalisiw ka sariya de bɛ boli ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sisan u b'a fɔ musow ka fini don fini finman don u kana taa bɛ siri a jukɔrɔ u b'o de sariya boli ani ɲɔgɔn cɛ sisan i b'a dɔn fanga kɔni ka kuma tɛ walayi nin kɔni ye kuma tɛ nin kɔni tora sen na nin kɔni hali bi maliya de b'an na sabu Mali ko kɔni tɛ yen tuguni nin kɔni ye kuma sugu de ye jamana ma ni laada kɔni tora sen na jalisiw de bɛ ka jamana mara n'o kɛra jamana kɔni tɛ yen tuguni o ye jamana kuma sugu de ye ani jamana maloya an kɔni bɛ dugawu kɛ fanga de ye Ala ka fanga segin a nɔkɔrɔ la an kun bɛ cogo min na an ka segin to ni nin ko in kɔni sera tora sen na dɔrɔn o ye jamana kɔni kuma sugu de ye fɛn min bɛ sen na sisan sabu ni nin kɔni tora sen na dɔrɔn danbe tiɲɛna i ka hɔrɔnya tiɲɛna. An balana k'a fɔ ni tun ye Badara Kɔnta kan ye ka bɔ Tɛnɛ daga la an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛɛ kan ka kuma ni o ye jamana in kolo suma Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye
mi lakana bala mi be no warali mbanga jamana kono be gele abi taka nyesi yoro chama dozo ni kado ka fo mamunu be kenyona ambala na ka fo dozo do be ni ya surale sigidala mai anga jamana kono na ale jamana chamanke ani o kofe gele munu be sena kana se sibi wulilima ale idado ala udu be kelena anu we wulika jo minke ngale gogo tubabu de bala ka franyonga ke ni ka sega mbeli taka nyesa anga jamana mako tubabu de be ajava duguma ambalma ke shira mindi anga ka maulame kelen influencer malikono comme nya fo fla de ka cherisia be o fla cha ya fana mu condition min de ana adama de dafale nya alate 2018 komba min karanu amakengo fia basiri ki daga komba amakengo mama ki daga komba amakengo sumuni komba afolo na flana amakengo sumuni komba flana bi kedomi mobili kono ndone ni anye komba ke mobili kono ndona mobili sabai mishima mobili wallahi isma wallahi kalena alala mobili saba mishima molido ado surasi fionfe me masina marala fosiku nene ya fuye abeko ko jadi suye mobili mina mishima na kedale ko mobili me feme mba jogora maliyen tato awne mobili kono ndo kebo sogoma 10h la kitasi 10h la amoto ta ani konondo moto ta ni konondo na awde ni mumili konondo nye kombake kebo sogoma 10h kita 10h la awde kombake ni mami ni sa don sara ibisa nyata awdu na fencha mana gouvernement ka jodoro ni semeni me ambora la information mun nene ya soro awili bali yera la ka di mali sura soma tuwawo ki mumili de bora kidali kinani wagaduye murtani bu ni kenakaje ubin narambla uni baje kina fo nyono ngo kono mumuli mise mumuli nanena munyuye kafo mumuli yere joro flavera mina ki materielu jigi ne ya be indication di na asigini be na mavili kajo ubina feminge nyono sisati duko maliyana fiyo français ko mumuli nani ubora kidali kibo wagadugu tufe fokina nyono kena mino jigi wallahi neni mali surasu ya kumafo nimu nya kumafo ba do nyime fuye akelen kle saba ode kera ni kelenye sibi kala mo che nyebe ko la ko kele min fle an fe mala anga yini ala fe ala kaba français de kele fle mala avion julu be français bulo blende julu be français bulo ambe maliende bamna sara fla sara boso sara kado sara maliende sara aunde ki sabali alai marfa fle mu mbulu nu be mo fa bu ya fa allah akbar nu mo ke français bu yero fa usera taru bakedi ala kamate apara me français bulu duruni mi mbubulu moto kemebi ala malikono mumuli sieki mumuli kono ndo mituku nyona kita atagmake eri saba eri nani ubiseki kita utayoro la français avion tituli français manga ntibo kunana jadi sikele unana maliendi kele mana jadi sikele fo aunga do français di nana ngi jamana kele français mana jadi sikele de jadi siera de français neme mfile kumana mbetu wa udon kumi don na teke nkalante de samuka ani woranyo dege Europe kono siyasi te Afrika kono neni mimeje nye Burkina ke nye Mali ke nye Côte ke nye Senegal ke nye Gambie ke nye Guinea Bissau ke nye Lagina ke nye Mauritanie ke nye Algerie ke nye Morocco ke nye Libye ke kila kista samuka ani turu ke Europe kono nye sanko na ndonga Portuguese fuku kapitali kono Lisbon ke santani wora ke Madrid kapitali kono nebitu wa udon kumi don na teke aparo be tuaula 1 kilometre bi mugima fengo bafle Espagne surasi bajuru be malla Allemagne surasi bajuru be malla Italie surasi bajuru be malla France surasi bajuru be malla ni apara bebu bulo ni tiani bebe ke malla o seki foi dona ngota wera de duni sena muru kalaka kiba kisayine bayawa malion angi duawdu ya rabbi ala kinin toro ala ka buangi jamana kono akini jigi flawla akini jigi bosora akini jigi bamnauna akini jigi kadora toro mun nana naye ode na sarawe yote nanyara dama toro la nyongora amma infio mbayi ni befe begi duawde du jamana yi ala ka jamana basiki am malion ala ka kambe feminti ikitabule ni ya kono fene yi bla kono ya rabbi ya rabbana ala ki jamana kambe ambalona kafoni tu ambalma kedo ka shiraye mimbe ni asro nyina tiga do bi alere marfata munun kera e kado atume kado ka fo marfata kerenena mugula sango kaseka lakana takanya suka marauma ni ale ka titemina ubela gele bara munun kera kona na mbe dugo de ka fura choko minna ni fembe ji jugoro mega girini bamae ya rabbi ala ka ji jaga bo jugoro faso de unga klonga ke ula sango nga jamana bakasigi na mburai wiliga jokera
mi ye kulu min be bi ni asro ni kulu be wuli ka jota ni ka nyesti funa yala fanga de menyo ta ni ka nyesu ma munga ke o yu ka wuli ka jota kumbai o ko nyema imami Adama Ben Jarani bele gele ka mago ben le cerveau o ye kuma mi fo akose fe o fle balo be bo dugu mina no nyono ni ya ye dugu be ka nyesi ke o mapi au kana ni yoroja awe sing ko sa 94 abeta uranda ka gere minga uranda kono no genocide abto ta ko la yo misale kele o tabolo kele o wakati mi Francis ko dara derena we wuli ka jo kele minga ka fwa data ku kele fambe parce que anga autorité sona ka jo jamana deunye jibiaye o kama die tomodo aba mebo mari dugudo atakera c'est la stratégie de la France et au tabolo mi Francis ko ni mari lajes kaye ani sigaso ani segu mali économiquement mali sigile molude ka et olude fana be mali ka balo be produit semestre fait ani soroko sira fait donc a nesinga bi mali ka malo senaroma c'est pour que jamana don bla kuma gono ka bla siga gono ka bla toro gono o kama anga siga do Francis agona daw fait mais ils n'ont rien compris c'est pourquoi ameka fo français au début uli mo munu me nyona utudo c'est ce peuple-là, le peuple clé, ni ne résistera esclavagie là pendant des siècles. Sans que mes chamans esclavagie va en Francis, on a résisté. Sans Baïrikao, colonisation manga Francis. Et aujourd'hui, 10 ans de guerre. Domodo, Mokotana ya mi somo domasa, Mokotana ya mi teri domasa, Mokotana ya mi doma domasa. O kati ne ulila kicho, kaya ko alsa, ko amanga suasuko. Ko anga surasu ye checksewe kanga surasu ye horonye kanga surasu ye damemawe kanga surasu ye paso denmawe ubeka saka an lakana o reku an fana prene ka anindi pour que se ko lakana tuguma o sokona tuguye o enkenama tuguye ambala ka foni tu Adama Ben Jarakanye anke jamana ya rabbi ala fofu min na baske kamali blawsraka ala ka jamana nketi namburaye kawla ka fo mi ka do ka fo anga jamana kono na kreniana nyamana lakana tigilama olu ye wuli ka joke sikana ma doni ya soro no kofora ka wuli ka joke ne ka se ka tega daw kan ku ya soro marafa anga finitigi nyama doka marafa o marafa de uka koloshilikela ni ya soro uka gardien o de uka marafa ta kofe ni ka to marafa firi la ayira mami mbulu anake o sigileme nyamana o sekagali seve ukala ka wuli ka joke tukuni ka kila kutega da mawere uka uko senfe marfa kisa tumika tayaro mina marfa senfe we marfa kisa da usoro ni kolumine iya saka ni pratika dama pulusila ka munu ya barake udoba sheria di angalame gendarmerie officier do ile komona men na tofo men gon mbado afana engagé no kosoba centre konana ale ki dal libération ni fauna e baracha mangula gardien de flega gar musu na ko fe no pemu kata fere numbari fladem sen no afere wa bisaba we armisa parce que numbari rebe putki fere de nyamana ale kele ngar musan sisan ale fana yaramu dugu ale ka fola ay kuma folo mfo en ka yaramu fere Amadou Barima to gardien kele nga fogo marfa fere la num Barima ay la bon sabati ay num Barima le ale ko no kale fana yaramu fere Amadou Barima nyal plan nya Amadou Barima fana piège anyo fana ne marché betail la nyamana ro bagan fere roy graballa o kamale ne mna to la nya yi amna la ni bidon do kamne anya atra interpellé agrina ka bidon fli o yang attention attirer un bidon ta anya le interpellé nana sega sega ko no nya bala bidon fali no morfa kse de la no PM kisay kise mbora kuna bata kise keme duru ani bioro ani woro munition de PM 760 c'est million o de sur la le bolo o asro ja numbari ale ko karo era da Amadou Bari la ka fogale marfa firma jale rek ma marfa firma ko fa kala kana fogale marfa firi Amadou Diallo to do reba ko Amadou Diallo ne afo ale ka ale fane marfa firi Amadou Bari ma ala ke ale Amadou Diallo ina déplacer o fana ye cɛdɔ in piégé o y'a sɔrɔ cɛdɔ in fana bɛ ka na marifakisɛ feere kadɔ dɔ fana ma place la garabali ye Amadou Bari nana n'a ka kisɛw ye o b'ale bolo bidon ale bɛ fɛ k'o feere dɔ ma dɔ indiqué la ale ni nana dɔrɔn i bɛ ni numéro wele a tigi bɛ na i bɛ bidon in d'a ma a bɛ yɛlɛ ni marifa ye marifakisɛ in kan ka taa koro o y'a sɔrɔ nun Bari fana y'a fɔ anw ye marifa feerela Amadou Bari ma dɔ ja pour que Amadou Bari ka sɔrɔ ale Amadou Diallo fana piégé mais a m'a fɔ anw ye terrain kan k'a fɔ ko marifa dira Amadou Diallo de ma ale de an dɛmɛ ka Amadou Bari minɛ parce que Amadou Bari bolili ale fɔlɔ de y'a gɛn ka a bali a binnen sisan ne ka mɔgɔ y'a o temps kɔnɔ a b'ale kunna Amadou Diallo y'a fɔ ale ye ko ye marifa feere Amadou Bari de ma to Amadou Bari yelen dɔrɔn ale ye kɛ Amadou Bari kan Amadou Diallo marifa dira min yɛrɛ ma o fana o taara an t'o dɔn kɔfɛ an seginnen ka na tuguni an sufɛla bɛɛ kɛ tuguni an b'a labɔ n y'a labɔ fo dugukila fɛ tuguni 2 heures waati k'a ɲininka parafini télé du matin waati a nana tiɲɛ fɔ an ɲɛna
parce que ali kanala dai ta to ni amala bu amba ni nga to ako vraiment kalema marfa fere Amadou Bari ma ale na Amadou Bari rate nyondo ale marfa fere Amadou Diallo de ma ala ko ni ake Amadou Bari min euro fana la antara marfa kiso soro ale bulu ambala ka fo ni tuye pulusila ka munu be ni asunu lu bora ka bara inke kuma ila sunya na dema Amadou Bari min bi ka fo o de marfa fere la ale dema o de kala ka maware ko fo utora ko de nyini u manyeshi soro ola kuto ko la ukala kana beni Amadou do infana ale na nembe kana marfa kise ale fana na nembe ne o ba ale bolo o fana ka ngaka firife ulu ya wuli ka jode ke kase ka fusiri ni bele ile dana ambe dugo ke anga jamana konena ni nanyo ne fofe be yarabi ala wuli ka jobe se ka kento ko ka furasora la no kera adobe la basiki mi be nambo no fe anga jamana bi sabati yarabi ala fofe basiki la fiya kana anga jamana ko ni foto de bele ile bo no fe bi ala ka anga jamana blo mine kono ndambura yi Mali ministri nyema Dr. Chokel Kukala Maiga ale ni dugutigila kaw uyenyonye ke unyonye ukonena udasira kumachama mabi jamana nganga blasira jumere ka fere jumere ka ngati ka nyesi jamana ima atabolo ula udasiro madugutigila kaw ere ire ka fo bunya ka ngada uluka chena la ka uhakla ukuntara menanga halibi ukosma ya mulunye koro fere katika jamana fe ka seka dugutigila kaw kwa tamashendo yiru ire la nu ira yorola aka doko ne dugutugu ya kana kete musari ndo e komo ni komo boranyete sorokula anga dugutugu blonte mambe abini kana kete la jere mbere yele kofe meje kwa kwa dugutugu ya soro e fatoko ma watrai la jere kofe fejmende fora anga lelame ñoy kontumbe min kan d'abord anga wuli kana fulla se gouvernement ma wuli ci silibina madu anshima we hakina fola ya frana au dutu anya ye ka fo halsa anga ko do be o mata bala ba ka fo ani puyemi ka kan halsa to ka jambala o konnana ani la yunuke tuamna afana be ka donga bo ko to ci la tuamna o ko wale do sigi sengano ye fenga bla an disila min be se ka an donga bo tola gouvernement kabloma o kake gouvernement ka bare min be se ka an la kodon tilla yala yasa ani buyemul ka angu soro benye koro alfa mo yenye fana nyakoro ani fana kilambe jamana na anya ye amanogo na fara ni kaldono ni konnana angata kalafila ko chana agla dante donc la kala ni ke halsa chugam na obisika don fara sanji son kan yasa jamana se ka basgi anga se ka kalafili ke basgi konnana ni no fondamental ni anda silamunuma remisi ambala dan ka fo ni tuye dugutigu dogo franyonga dugutigu Ukraine na uni bali ministri nyama ambe dugo ke jabi mimbura kona ni minda kadi malila ala kamblo sraka nambura e me chikela o Ukraine na ulu koni sanama sango semnete ani kwarsene na o ulu ka bulo frambe bi geleto bine kayuni nyonje kusbe franyonga mikrana tungera fanga welere wirera mani nyonje kubi bo no boli kira so fanga ka wuli ga joke ka klaka mbelita ka nyesi uma upuma ukwani chalembe kusbe kitaka ufe mi Bakar Keita ale ba nyefo ne wuliga dono no ku ye fej mere de Sénégal ga ko kera Sénégal wirete yetu gunu kwa mo wara de be Sénégal ga ko izere Sénégal we bon o may tugunu kwa ne be se kan dadu romina biro sigi nambara talaw ko wara de donala non de anya secteur biro sigi ke secteur biro la ne banga secteur biro la ne secteur biro trésorier anya secteur biro sigi ke secteur superviseur akanka ke tugume asigira o tugola ka raison ke ne be raison biro la raison superviseur a papier bebe famo bolo ka betla ka be vérifier tugunu a be fana kan confédération bolala confédération biro sigira o asigi tugunya nawo asigira ne re bolo tumbala élection de kerala mo sabade tumbe candidat confédération na bagar tola bagar kone ça c'est kulbal mais ko consensus ke o ma bala ça c'est retiré atotura mo flama atotura o mo flamema bagar tola re ko wake bulletin entre bulletin sangana kera bulletin bagar tola bulletin mo wolonfla bagar kone mo tan saba bagar tola re ko kondo ki gaina manganju membe ka élection ke ka ba mangante anet mesal gona o rola sécurité mo nana ko afura ko mangambe confédération na ko mangante ant be bureau sigilla nganga bureau sigi bana ko ni bureau sigi bana ka fura ko mangambe akangata antara mo re nana bla ko no tukuni transition ko kuma min file ka fo transition te o politique de beyo ba to la bora ngo président intrimu sigira an fa kulubali sigira président intrimu la an fa élection na beon mo jombe se ki tu yere maka élection organiser mo ya o siga ke o an fa élection na be secteur la kala be raison na kana la be mo ya ne élection kra ni mo kelen passera ne ko kawto afa ko tigiye aw de ba fe ka mo siga o be Sénégal o de be mo siga donc abede ko mi Sénégal ta te bureau yetuguni donc président bora ni mbolo inka mais aw mo ba fo tuga mina élection kira ke tugola femere mi mana kagoro famaw de bodo nonte anga président Bakar Konede tara
parce que fleur nani mo be délégué mo duruduru na be mo ma oli bolosi bar konet la nin jama kulu bela jele be bar konet ko min be ka o mo ke baji jugor la ango tiefo o yen nango damele parce que niko ko semlete iko ko semlete mais niko ko nango fana be semlete kono parce que président na kuye ka sénégalaw fo ku du nyona ka tla ka sénégalaw be nyoma ka tla ka yiri walla dum korsen la nango na le ma sénégalaw la ben ambalana ka foni tu Bakari Ketaye kabo kita fenfe basigi ni lafiya ye benyonya ko kona la yarabi ala la kublo siraka nambora ye mi ka do ka fo nyono marabolo ye kuna sini kana kunungo fe e ka do wuli gaja ubesina wuli gaja munu be ni aso no isana kunu ye kulu be sanfe ka munu ma kuna ma chamanga fola ye nga jabi do be munu bala ka dibi no ye bololo sanfe la ye kenala ka do ka fanga sika lu manteka da kiseka folo o kama mi ka do ka fo anye foli ye ama shira foi sura ka folo mi be ni aso no be ka do ka fo anye foli bla ambulo walma ka anye mara ka fo ko ni keni haka inkera walma ne wuli gaja inkera nak sabatira wachimina walma ye kuna fonu soro kani ala soro ma kuna fonu natawla ambo pratika dauma ambe dugo deke ma chama yin gali kana ka foku nye bala ka foko fembe ko sebani kala dawbe walma ka jado bla ka foko teni suku bekera jare wala tigela mawla nyono marabulo kono ambe femi fo ama tega da kise ka foloni ala soro ma kuna foni munu mana bola na kise soro abu da utloka ambe dugo ke yarabi ala kuma munu bala ka fo na soro de tesa babaye ala ko ka so babaye basigini lafiya kana marad nu kone na nambura ye mi ka do ka fo anga jamana kone na wuli ga jokera kulu mi mbedo ka bara nyes ne do maka fere bale letige siga fo munu nganga waleya kase ko bara usigi singa aleni ka do ka fo sesdem ni asuru kulu mi mbe ni asuru be tungarange ko ko nyena bole ko fo unyema uyenyonye unyonye kone na wuli ga den ku ko fenjmende mo mar Cherif Haidara bo nyefanye angalame. C'est vrai qu'en Joroba de Kera TDR mais aye Fenkelen Donini ka Fraka, mais assise de refondation des États généraux d'immigration malienne. Parce que Nia Meko Mali, Malien Moussiglembe, Mali Kono, Ani Malien Moussiglembe, Mali Koka. Na Fraka fo amena refondation ke, et pour refondation ninka ke a fanfla bedla, anga institution gouvernemental boulot en relation avec un partenaire ou éducation armée fembe mais amunu signe maliko ka ango kunkoye yo fenwere minti malien musu maliko royan o kunkoye donc anga kunko chama mbado oye anga seben koy carte nina ka problème réglé a foragné aya klalase ka bi yela maka ke carte d'identité biométrique consulaire amba ni fana ka ke fana électeur. Donc, mais il y a no check. Moi, mon be makobe sebewna. Mouye passeport, carte de séjour, acte de mariage. Foye ulu yare yuka papier soro. Mumbu de meka ka passeport soro joana ou des fichiers individuels. Donc, en comme faut akachaya. Mais femme mi sur la akafol labi. Aya yana kafoko. Malien mun be maliko ka anga joro ka bon kosobe ni assisté fondation kono aba anyi ga fana ka accompagner akol donc aya ira la ka foko nous allons accompagner ambu accompagner ni ala sona asijum bi ke dunya fambe il va foko DNI ta kera so kam abi organiser abi na organiser yoro minna be ka anga consulat ni ambassade kono ande ba organiser nko amu malien mun civil jaman kono ande ba organiser consulat ba madame a kerila mais uta organiser ayede parce que anga code donc ne ba ni befe domum nato awna c'est bon soro aw haklanta e femi pour que absolument fort ce soit pris en compte c'est très très important parce que falchama ou yoro chama amse ka fem fo autowal mais naya sura awere a haklanta e femi nawo haklirana amena baraka wode ambalane ka foni chemo wa Cherif Haidara kanye uni ministre mimbe ni asono e la jere uno nyonye o Ibrahima Ikasa Maigaye ale redda sera kuma ma wuli ga jon nun ku fenjmende angalame an nana de k'a fɔ ko Mali kura ko jɔli min ye refondation ko ye an bɛ fɛ ka a tu tigɛ ni min ye o ye assise nationale de la refondation ye min b'a to an bɛ jamanadenw bɛɛ lasigi k'a fɔ ko hakilina minnu b'a tɔ kɔlɔlɔ minnu b'an kan an ka se k'u bin ka bɔ pour que ka sira kura bɔ min bɛ se ka kɛ an bɛ kɛ jamanaba ye ka sigi an ka cogoya kɔrɔ la ka an ka place gagner jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc a fɛɛrɛw
a bɛ olu bolo u bɛ se ka an dɛmɛ n'a ye k'a fɔ ko asisi u bɛ na u sɛbɛ don a la pour que a ka kɛ ka ɲɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ a kɛ minnu bɛ kɔ kan u bɛ se ka u haminankow fɔ o haminanko ninnu k'u ta ka na n'u ye et puis u ka taa ba la yan ka baara kɛ n'u ye pour que an ka se ka ɲɛ kura wɛrɛ sɔrɔ aw b'a dɔn bi jamana kelen tɛ se ka to a datugulen ko caman bɛ yen a bɛ ɲɛnɛbɔ ɲɛserekenare ko bɛ daw de la olu dun bɛ kɔ kan u ye ko caman feerekelen ɲɛnɛbɔ yen et pourquoi u to o kɛ Mali ye pourquoi sira tɛ d'u ma pour que u ka se ka nafa ɲɛ Mali ye yɔrɔ caman bɛ yen u bɛ ɲɛ bi parce que u ka mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan u y'o baara ɲɔgɔn kɛ Mali dun tubaarikala an ka mɔgɔ caman de bɛ kɔ kan donc u bɛ se ka fɛn caman ɲɛnɛbɔ sira de kan ka d'u ma bi pour que ka o nɔgɔya u ye u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ u ka se k'u faso dɛmɛ parce que o de kuma don donc bi na u ko ko u bɛ an kɔ an b'a fɔ bɛɛ ka duwawu kɛ Mali ye pour que an ka se ka bɔ nin na. An balana k'a fɔ ni tun ye Ibrahima Ikasa Mayiga ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na jamana in basigi ni lafiya yarabi Ala n'an bɛɛ b'o nɔfɛ ka ɲɛsin an ka faso Maliba ma Ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kunnafonidilaw ye faraɲɔgɔnba dɔ daminɛ kunnafonidilaw tɔgɔla duba kɔnɔna na o faraɲɔgɔn tɛ dɔ ye dɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ kunnafoni yɛrɛ tɛ taa ni baara minnu tɛ sariya kɔrɔ minnu tun b'a la ka yɛlɛma dɔw la ka wulikajɔ kɛ ka bɛn ni kow taabolo ye o y'a kunba de ye nin baara in senfɛ min an ka kiri bulon kɔnɔna na kiritigɛla min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'ale bɛ wele ko Musa Dirisa Gindo ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ ko in kun kan an ka lamɛn. O sigafɔ in labɛnnen bɛ papiye minnu ni sɛbɛnfura minnu b'u encadré min b'u u ka baaraw ɲɛfɔ k'a fɔ min ye journaliste ye min tɛ journaliste ye min ni journaliste papiye ka kan min ni journaliste papiye ma kan ani ka tila k'a fɔ tuguni dɛmɛ bɛ ta ka d'u ma faso fɛ n'a fɔ ko aide publique k'olu ɲɛfɔ ani modalités a taga sira min bɛ a to mɔgɔw bɛ se ka sariya comment on appelle sariya bato ka information di senfɛ ani ka tila ka to kunnafoni bɛ yen nɔ bɛɛ ka se ka i niyɔrɔ sɔrɔ a la bon maintenant u y'a kɛ cogo min na ka bɛɛ wele n'u ye bɛɛ wele u b'a jira k'a fɔ ko baara jɛlen don a baara mana kɛ n'i y'a lajɛ wagatiw kɛla sɛbɛn dɔw bɛ kunnafoni di bilasira ou bien ani kunnafoni baarakɛlaw o sɛbɛn ninnu depuis 1958 fo ka na bila 1960 la olu papier olu mɛnna wagatiw changera wagatiw évoluera a ka bɛn siga fɔ o kan pour que min kan ka yɛlɛma min man ka yɛlɛma parce que sariya fana filɛ a bɛ évoluer de a bɛ kɔrɔbaya ka taa a bɛ environnement fana fɔ k'o fana lajɛ an y'a fɔ cogo min na fana sariya tabagaw ye députéw de ye bon anw dun ka baaraw ye ka sariya ka lawale bon ni sariya bɛ lawale il faut que a ka dɔn min ye min ye min bɛ min kɛ olu ka se ka dɔn nin jɛkulu in nin sigiri o de kama n b'a dɔn bɛɛ welelen don bɛɛ bɛ k'i ta fɔ jɛkulu tilalen don 3 ye bɛɛ bɛ ka i hakilinata di n'o bɔra tuguni an bɛna plénière la an bɛ fɛnw fana ɲɛfɔ min ka ɲi min man ɲi pour que ka se ka journaliste dɛmɛ k'u ka baara kɛ ani minɛni minnu bɛ sen na bi ni a bɛ fɔ ko ye sariya sɔsɔ ou bien délit de presse ni fɛnw k'olu bɛɛ lajɛ k'a bɛn wagati ma wagati min ni a évoluera kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ an ka dépense ka so bi fɛn caman yɛlɛmana bon fo olu texte min fana ka lajɛ n b'a dɔn sigikafɔ in wililen b'o de kama tile 4 de don an y'a daminɛ depuis ni kalo kura tɛ 11 tile 4 de bɛ k'a la n bɛ profiter ka so min sigilen bɛ kunnafonidilaw tɔgɔ la an fɛnw bɛ dɔ presse an n'u ka partenaire k'u bɛɛ fo parce que ni nin baara in kɛra a bɛ baara nɔgɔya ka taa pour que sariya kura minnu bɛna ta n'an bɛ fɛ ka yɛlɛma don a la olu yɛlɛmaw ka se ka tɛmɛ parce que ni nin bɔra a la a bɛ tila ka labɛn tuguni ka kɛ projet de ye ka bila ka taa gouvernement ka niveau la n'an b'a fɔ ko travaillement gouvernemental fo ka taa se députéw ma ni a loi ta ka voter ni a bɛ se ka fɛn caman nɔgɔya n b'a dɔn nin fɛn jɛkulu in a bɛna jɔyɔrɔba sɔrɔ dans l'avenir n bɛ il faut ani aw ka disponibilité kan. An balona k'a fɔ nin tun ye Musa Dirisa Gindo ni tun y'ale ka ye a bɛ ka fɔ cogo min na yarabi Ala k'a bila o sira kan sango bi kunnafoni ko a ka se ka kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ kɛ lafiyada ye ka ɲɛsin jamana ni a kɛbaaw yɛrɛ ani jamana den bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye min ye kalanso dɔ ye o dayɛlɛla arapɛriw n'i y'a sɔrɔ arapu yɛrɛ ka se k'a kɛ kalanyɔrɔ ye o baara kɛra maa min fɛ Yusuf Tarawele ni bɛɛ lajɛlen k'ale ma ko talibi ale ye wulikajɔw kɛ ka se k'o ko sigi sen kan o baara minnu kɛra fɛ o kow bɛ cogo jumɛn de la kɛnɛ yɛrɛ dayɛlɛlen bɛ sutibakaw fɛ de a bɛna kɛ kalanta nata in na ko arapɛri denmisɛnnin maa 100 ni ko olu de bɛna baara in yɛrɛ daminɛ
a yɛrɛ ye sera di kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ ko sen fɛ o filɛ. An ye misigi baara kalanyɔrɔ de parce que misigi arabu ye misigi min ye Mali la tuma jate Mali culture kɔnɔna na alors que n'i y'a ta k'a jateminɛ 90% des jeunes bɛɛ bɛ arabu de lamɛn donc ni o jeunes dɛmɛna u ka baara kɔnɔna na u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la u bɛ se ka Mali culture kunnawolo ka Mali yɛrɛ kunnawolo parce que arabu tɛ dɛlɛnganya dɔrɔn ye arabu tɛ kurusi lajigin dɔn ye arabu tɛ kumalangolo dɔn ye nafa bɛ arabu fɛnɛ la a bɛ conseil di a bɛ conscience éveiller a bɛ ko camanba kɛ donc nafaba bɛ arabu la Mali kɔnɔna la ngo ni ne ye se sɔrɔ don dɔ la n bɛ centre dayɛlɛ ka jeunes former parce que an caman ma former de n'i y'a ye kɔnɔnafili caman bɛ ka jeune caman sɔrɔ arabu kɔnɔna la c'est parce que u ma former de an bɛɛ an yɛrɛ sɔrɔ la ten an y'a ye Amérique ni France an y'an yɛrɛ don a kɔnɔ mais moi je pense que ni jeunes formera bi u bɛ se ka nafaba sɔrɔ baara in kɔnɔna la dɔw tilara kalan na u ma baara sɔrɔ mais talent b'u la donc olu bɛ se ka former olu bɛ se ka dɛmɛ o kɔnɔna la denmisɛnnin dɔw bɛ carré kɔnɔ u ma deli ka taa école la ni olu fɛnɛ ta k'u former u bɛ se ka nafa sɔrɔ la k'u yɛrɛ dɛmɛ ka jamana dɛmɛ o hakilina in y'an bila ka centre in créer baara yɔrɔ kalan salle belebeleba bɛ yen minnu bɛ fɛ k'u dege dɔnkilida la minnu bɛ fɛ k'u dege fɔli sen na minnu bɛ fɛ k'u dege dɔn na o yɔrɔw bɛ yen minnu bɛ fɛ ka biti dilan dege minnu bɛ fɛ ka photota dege minnu bɛ fɛ ka video dege minnu bɛ fɛ ka communication dege en fait baara o baara bɛ seko ni dɔnko yira denmisɛnninw ta fan fɛ an b'a fɔ o ma art urbaine o baara bɛɛ de bɛ kalan yan yɔrɔ in kɔnɔna na. An b'a lɔn k'a fɔ min tun ye Yusuf Traoré ye ni bɛɛ lajɛlen k'a ma Talibi ni tun y'ale kan ye Talibi a y'a fɔ cogo min na nin n'a ɲɔgɔnnaw ka nin hakilila ta denmisɛnninw bɛ yen k'a dɔn bi k'u bɛ nin ko in kɛ n'u yɛrɛ fɛ k'a ka d'u ye wa nafa sɔrɔ sira caman b'a la min kan ka se ka mara yɛrɛ ko fɔ k'o y'a kunba di an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana ko kan na Mohamed Samake mun b'e bolo. Karamɔgɔ Ablaye y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Yemɛnikaw fɛ yen an b'a lasɔnna k'a fɔ wulikajɔ kɔnɔ o bɛ sen nin waati in na fɛn min ye dɛmɛbajɛkulu minnu n'an b'u wele ko coalition militaire n'ale ɲɛmɔgɔya minɛ n'o Arabie Saoudite fɛ k'ulu ye wulikajɔba kɛ dɔ fana kɔnɔna na ka se ka banbagaci mɔgɔ 300 ɲɔgɔn na k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni la n'an bɔra an bɛ taa Norvège. Ni ye cɛ dɔ ye ko ale kɔni muritira kosɛbɛ ka fɛn min maramafɛn min n'an b'a wele ko flèche fɔcogo wɛrɛ kalakisɛ k'o kɛ ka mɔgɔ caman kɔni faga wa ka mɔgɔ caman fana bana ka wulikajɔ kɔni kɛra polisilakaw fɛ ka se ka maakɔfɔli ka tɛgɛ da kan ko halisa sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na ka se k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye nin bila nin baara la n'an bɔra yen an bɛ na Laginɛkaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Laginɛ cɛmancɛ fanga ma ɲɛma colonel Mamadi Doumbouya k'a bɔra ka wulikajɔba dɔ kɛ nin dɔ fara nin kɔnɔna la fɛn min ye ka yɛlɛmaba kɔni don u ka kɛlɛkɛcɛw ka taabolo la fɔcogo wɛrɛ la ka se ka an bɛ minnu wele ko généraux o maa 42 ɲɔgɔn na ka olu bɛɛ lajɛlen bila ka taa sɛgɛn lafiɲɛ bɔ n'o ye retraite ye kunnafoni kɔ fɔlɔ la ko mɔgɔ nu bɛɛ lajɛlen de tun ye Alpha Condé n'o ye Laginɛ jamanakuntigi kɔrɔ ale ka masɔnnamɔgɔw ye n'an bɔra an bɛ taa kɛnɛyakaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ kɛbaga ŋanaba dɔ n'a bɛ wele ko Agnès Tirop farikolo ɲɛnajɛ taasira min bɛ n'an b'a wele ko athlétisme ko ale kɔni fagalen yɛrɛ a ka so dɛ ko wulikajɔ kɔni kɛra ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a yɛrɛ la k'a fɔ ko muru kɔni kɛmɛ ka maa in kan sɔgɔ ko nka ko halisa sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na k'a dɔn k'a fɔ maa min kɛra nin sababu ye ko nin maakɔfɔlɔ yɛrɛ ko a fatura ka si to san 25 la an karamɔgɔ an ye min sɔrɔ kɔngɔ la o la kumaba dɔ tun ye ni sɔgɔmada in na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka kolosuma ani lafiya k'o sabati fɛn fɛn bɛ yen ka dɔn k'a fɔ bi n'o bɛ basigi ko fɔ an yɛrɛ ka jamana diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Ala k'o sabati ka foli di bɛɛ ma ka yira hali bi gɛlɛya bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakilila ni taasira bɛɛ la bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa se marabolo wɛrɛw ma ka tila k'an kan fili hali bi dɛmɛɲɔgɔnya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a bɛ ka waleya ka ɲɛ san balimaw ma dɔw ta tun ye a bɔra k'a lamɛn sɔngɔ olu bɛɛ gɛlɛya la olu sera Ala barika la yɔrɔ dɔw bɛ yen ka se ka n'a ye nka dɔw bɛ bi olu bɛ Bamakɔ yan ɲɛ foyi tɛ ko la su ni tile dɔw dagalen bɛ Ndenbugu nin bɛɛ bɛ dɛmɛ ɲini e ka dɔn an yɛrɛ dama fɛ an bɛɛ k'a lajɛ se min b'an ye bi kana kɛ ko hali anw dɛ ka se k'o kɛ nin dɔ ye sanko gɛlɛyaw bɛ se ka b'o la cogo min na an k'o kɛ Ala yɛrɛ jati kosɔn sanko bi ne bɛ nisɔndiya dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ o tɛ foyi la e bɛ télé sɔrɔ k'o filɛ dɔ bɛ yen o bɛ ka dumuni cogo yɛrɛ ɲini Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma.